aw minnu sɔgɔlen banna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli bila ka taa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a y'aw bisimila Nef TV jabaranin kan nin ye aw ka jamukan ye min ye entretien avec kɛnɛ kan an bɛ wuli ka se malidenw ma minnu hakili juru caaninen don ani minnu kɔni cɛsirilen bɛ fasojɔ o baara la o de hukumu kɔnɔna na bi an wulila ka se maliden dɔ ma ni ale kɔni cakɛdaba dɔ ɲɛmaa ye ni a ye wulikajɔ caman kɔni sabati jamanajɔ ale hukumu kɔnɔna na kuma bɛn dan o ye mɛn tigila ye an bɛna kuma di a yɛrɛ ma sɔɔni a bɛna walawalali kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye waasa maaw ka se ka u ɲamada kɛnɛ in fɛ kɔrɔfɔ min bɛ fɔ maaw ka se ka tali kɛ o la ni ka a ladege walasa ka se ka jamanajɔ ko o yiriwa Musa Tarawele o de b'an bolo kɔrɔ maa min don a kɔni taara architecture a taara o baara de kalan k'a dɔn fɔ k'a dɔnna kari an bɛna kuma di a yɛrɛ ma a bɛna walawalali kɛ a la Musa Tarawele i ni yantuma kɔrɔ baasi t'i la an bɛ Ala tanu n bɛ kuma di ma i bɛ dɔ fɔ i yɛrɛ kan ani i ye kalan minnu kɛ ani i bɛ baara min na sisan i ka walawalali kɛ an lamɛnbagaw ye baasi tɛ ne tɔgɔ Musa Tarawele ne ye architecte ye n tun ye architecte Mali architecte ka ɲɛmɔgɔ n kɛra o fana ye n ye n ka kalanw kɛ Irisi jamana la ni sisan cɛ a san 30 k'an tilara kalan na ma yani n ka taga yen n ye san 2 fana kalan kɛ an ka ingénieur école la yan nɔ ENI na voilà donc kabiri an nana sa an bɛ cɛsiri la awɔ an y'a ye k'a fɔ i taara nin kalanba bɛɛ kɛ ka se ka na an ka jamana kɔnɔ architecture n'i y'o kofɔ i bɛ simansobaw i b'olu de kofɔ e taara nin kalanba in kɛ nka e seginna ka na nin kokura ye jamana kɔnɔ ni o ye ka bɔgɔ k'o don ba la k'i ɲɛsin bɔgɔ kɔni ma mun de la i ye bɔgɔ sugandi k'a k'i ka baarakɛminɛ ye ne ɲɛ hakili la kalan kun ye walasa i ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔ karisa ye nin kɛ n bɛna karisa ta ɲɔgɔn na dege ne hakili la o ko tɛ mun ko don n ye kalan kɛ n bɛna lajɛ k'a bɛn n ka sigida ma ka fɛn ɲini mun bɛ se k'a kɛ mun bɛ n ka sigida la n bɛ se k'o don ba la cogo min k'o dilan k'o ɲɛ k'o kɛ jama sago ye walasa fantan ni faama bɛɛ ka se k'i sago sɔrɔ la o de y'a to an ye kalan camanba kɛ tubabu kalan camanba kɛ ka siman kalan ka beton kalan ka fɛn caman kalan mɛ mun b'an bolo kɔrɔ n'o y'an ka fantanminɛ ye mun b'an bolo o de ye bɔgɔ ye donc bɔgɔ a bɛ se ka ladilan cogo cogo k'a ɲɛ k'a kɛ walasa a ka se ka mɛn ba la a kana mana jɔ ka kɛ bɔgɔso ye ka si d'a ma ka kologɛlɛya d'a ma walasa a bɛ se ka kɛ bɛɛ nafalan ye o de ne ye n cɛsiri bɔgɔ in na nka n y'a daminɛ a mɛnna dɔɔnin parce que kabiri n école école ENI na k'an to écoledenya kalandenya la yen bɔgɔ diyara n ye n tɛnɛmuso bɛ yen je crois que mɔgɔ caman kan k'a dɔn a tɔgɔ Aminata Daramani ale nana ni bɔgɔ dilanna mulu dɔ ye ka na d'a ma à l'époque an y'a baaraw daminɛ ne y'a ye ne ko pour que ne ka se ka nin baara in kɛ k'a don ba la ne ka ENI kalan nana san 2 ma n bɔra ka taa o kɔfɛ ka taa nin kalan in kɛ walasa n ka se ka na ni fɛn kura wɛrɛ ye minnu bɛ se ka don bɔgɔ baara la walasa k'a tɔ kologɛlɛya o wagati la an ye so fɔlɔ dɔw kɛ nka anw yɛrɛ komi du kɔnɔ baara don anw yɛrɛ de denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan an bolo fanga la k'a biriki bɛ gosi pour que ka se ka restaurant jɔ u b'a fɔ mun ma le jene Misra o de kɛra a chantier fɔlɔ ye n ye mun kɛ bɔgɔ la o ye n ka expérience fɔlɔ tun ye bɔgɔso la o de kama kabiri an taara kalan kɛ ka segin ka na ne ko nin bɔgɔ in il faut que ne ka solution sɔrɔ la n bɛ se k'a améliorer ka taa ɲɛfɛ cogo min walasa ka se k'a bila bɛɛ sagona bolo kan quoi o tɛmɛnen kɔ an ɲɛ b'a la maliden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɔ ko bɔgɔ kɔni k'o tɛ se ka kɛ so kolo gɛlɛn ye ko n'i y'a jɔ k'a tɛ mɛn si la yala mun b'i bolo k'a ɲɛfɔ olu ye ne ɲɛna olu bɛ fili belebele la n'i tɛ mun dɔn i b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ nka a bɛ se ka kɛ kabiri Ala ye dugukolo da ka mɔgɔninfin da mɔgɔninfin i ka sécurité fɔlɔ i ye mun ɲini k'i b'o kɛ i ka sécurité ye i ka sokɔnɔna de i ka sécurité fɔlɔfɔlɔ ye nka fɔlɔmɔgɔw tun bɛ balo jumɛn na n'u tun bɛ kuluwo kɔnɔ a laban u tun bɛ jiri kan u bɔra jiri la ka taa kuluwo la a kuluwo fana dɔgɔyara u bɔra il faut que hakili ka jagabɔ walasa fɛn bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ sécurité la mun kɔnɔ so fɔlɔ minnu jɔra siman tɛ o a bɛɛ ye bɔgɔso mɔgɔ fɔlɔw logera bɔgɔso kɔnɔ nka o bɔgɔso in kɔnɔ o tun bɛ sécurité la siman ninnu bɛɛ nana kɔfɛ de o bɛɛ ye évolution nɔ ye mɛ o t'a to ko yan nɔ anw bɛ farafinna an ka danbe kɔrɔlen n'an ka fɛnw
an m'a si bila an tora bɔgɔso in na munna an tora bɔgɔ la gansan tɛ parce que nafa baden de bɛ bɔgɔso la awɔ n'i ye maa caman kɔni ɲininka bɔgɔso minnu b'a kɔnɔ ko dɛsɛ de don olu bolo maa minnu bɛ bɔgɔso la o ye dɛsɛbaatɔ de ye n'i taara simaso jɔ village la maaw kɔni bɛ kule i la kosɛbɛ ka tɛmɛ bɔgɔsotigi kan k'a ye simaso de jɔ e bɛ se ka mun fɔ o ko la o bɛɛ ne yɛrɛ ɲɛna kuma nɛni tɛ mais o bɛɛ ye kunfinya ye an k'a fɔ dɔɔni mɔgɔw ma a faamu i bɛ diɲɛ jamanaba fɛn fɛn ta diɲɛ jamanaba fɛn fɛn i bɛ étage ni gratte-ciel ye jamana caman na a bɛɛ jɔra bɔgɔso la so o so bɛ yen n'u b'a fɔ sa ko a so a si tɛmɛna san baw kan a tila bɛɛ ye bɔgɔso a tila bɛɛ ye bɔgɔso. I bɛ se ka misaliyaw d'an ma. misaliya yɛrɛ tɛ ban yɛrɛ de n bɛ misali la kunkurunin ten bi in na i mana taga États-Unis en Arizona u b'a fɔ yɔrɔ min ma Nouveau-Mexique o yɔrɔ bɛ yen yen nɔ so de caman jɔlen bɔgɔso la nka bɔgɔso kelen sɔngɔ n'a fɔra i ɲɛna i bɛ taga i kunfɛ bololankolon tɛ se ka loger a kɔnɔ faamaw de bɛ girin o bɔgɔsow nɔfɛ ka loger a la a yɔrɔ bɛɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ habitant ninnu a tila bɛɛ ni mun tɛ avocat ye o architecte ye bololankolon tɛ se ka loger a kɔnɔ anw de mun m'a faamu ɲa anw ɲɛna ko kɔfɛ ko don ko fantanso don fantanso tɛ parce que bɔgɔ b'an bolo an bɛ s'a baara cogo la o de fɛn fɛn ka nɔgɔn mɔgɔninfin bolo anw yɛrɛ bolo farafinna fɛn fɛn kɛli ka nɔgɔn an ɲɛna ko de man ɲi o dun de tɛ tiɲɛ ye o ye fili belebele yɛrɛ de ye o de b'a to n b'a fɔ i bɛ taa i n'a fɔ Yemen yen so fɛn fɛn bɛ yen a tila bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ sangasojanw jɔlen don étage 5 étage 7 a bɛɛ jɔlen bɔgɔ la mɔgɔw bɛ loger a kɔnɔ bɔgɔ tɛ manamana matériau ye koyi ala ye anw sɔn a la an t'a kɛ cogo dɔ de. ni o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ bɔgɔ ɲagami cogo di i ka i ye architecture dɔnniya min kalan ko o ni an ka farafinna dɔnniya k'o ɲagami ɲɔgɔn na ni ka bɔgɔ labaara e b'o kɛ cogo di. bɔgɔ a bɛ se ka ɲagami fɛn caman na bi in na bɔgɔ pour que k'a kolo gɛlɛya davantage fɔlɔfɔlɔ an bara n'u tun bɛ bɔgɔ kolo gɛlɛya Moti mara ninnu na fɛn min b'i bolo kɔrɔ i b'o de kɛ ka bɔgɔ dogi Moti mara la ɲɛgɛn bɔgɔ bɛ bɔ parce que o ɲɛgɛn bɔgɔ o ye dɔ kɛ o toli la a bɛ ɲagami bɔgɔ la n'a bɛna bɔgɔ baara kɛ k'a ɲagami a la k'a foroki n'a ye k'a bila a ka toli yen toujours Moti mara la n'u bɛ bɔgɔ baara u bɛ a tɔgɔ malo kane malo mugu o mugu ye o b'o ɲagami bɔgɔ la k'a fɛnɛ foroki k'a bila walasa a ka toli o bɛɛ b'a kolo gɛlɛya nka bi in na comme u b'a fɔ cogo min banko stabiliser bɛ yen mais ka banko n'i b'a kɛ stabiliser walasa k'a kolo gɛlɛya a bɛ se ka stabiliser ni fɛn caman ye n'a y'i diya i bɛ ciment k'a la ka n'o ɲagami ɲɔgɔn na a bɛ kɛ i n'a fɔ n'i ye a tɔgɔ bɔgɔ burɛti ɲɛ 4 ta i bɛ ciment bɔrɔ tila a 4 ye o moitié kelen i b'o kɛ bɔgɔ burɛti 4 na k'a bɔgɔ sumaya k'a don machine kɔnɔ k'a presser o de bɛ bɔ o de ye briquet o ye banko stabiliser presser ye o bɔgɔso bɛ jɔ n'a ye sanji bɛna ji t'a tigɛ problème foyi t'a la n'a pressera ka ɲɛ o ye kelen filanan laso kelen laso fana n ye ciment ta fɔ cogo min o proportion kelen na i bɛ se k'a fana ɲagami a tɔgɔ bɔgɔ la k'a don moule kɔnɔ k'a fana presser k'a labɔ a bɛ nin résistance kelen in d'i ma bon hali n'o yɛrɛ gansan tɛ i n'a fɔ Moti mara la diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan sisan fɛn caman bɛ yen i n'a fɔ malobu minnu bɛ bɔ an bolo an tɛ kɛ cogo di la an ka foro kɔnɔnaw la ne forow banna mɔgɔw bɛ taa ka taa fɛn kan a tɔgɔ foro tigɛ ɲɔkalaw ni fɛnw tigɛ o fana o bɛ se ka kɛ ka baara kɛ n'i ye an ka maloforo n'u ye maloforow kan baganw ka dumuni bɛ bɔ a la mais hali baganw ka dumuni bɔlen a kɔfɛ o fana malotɔ min bɛ to an bolo bulujalan in a fana bɛ se ka baara kɛ a bɛ se ka baara kɛ jumɛn de la i bɛ se ka bɔgɔ in k'a kɛ biriki ye ka tila k'a jeni a bɔgɔ bɛ se ka kɛ biriki ye ka biriki jeni i mana biriki jeni n'o ye a biriki bɛ kɛ mun ye u b'a fɔ mun ma ko biriki rouge n'an k'a ma ko biriki bilenni a b'o biriki bilenni de d'i ma biriki bilenni dun n t'o don baro bɛɛ la k'o fɔ parce que ni n ko n tɛ don a baro bɛɛ la k'a fɔ sisan n'an tagalen ɲɛfɛ an ka kuma sera a ma n b'a ɲɛf'i ɲɛna bɔgɔ mankutu tiɲɛ yɔrɔ ye mun ye o y'a biriki bilenni ma yɔrɔ ye misali la an ka yan fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw b'a fɔ ko biriki bilenni so n'i ye biriki bilenni so kɔni jɔ o i ni hɛrɛ tɛ biriki bilenni so n'i y'a jɔ hɛrɛ t'a la bɔgɔ bilenni ale man ɲi ale bɛ na ni kɔlɔlɔ de ye mɔgɔ nɔfɛ nkalon don kuma kɔrɔ don nka tiɲɛ kɔrɔ tɛ dɛ ka d'a kan fɔlɔfɔlɔ an bara yan nɔ Mali la
parce que o kuma i b'a mɛn Mali de la ka caya fɔlɔ tribunal kun jɔlen don birikibilenni na de donc n'i ye mɔgɔ min wele birikibilenni a tɔgɔ tribunal la u b'a fɔ k'u y'i wele bɔgɔ jeninen kan bɔgɔ jeninen o de y'o tɔgɔ tiɲɛ ka bɔgɔ tɔgɔ don o la ka bɔgɔ tɔgɔ lagosi ka sɔrɔ lagosilan tɛ a kɔrɔ y'o de a kɔrɔ y'o de i mana wele tribunal tun na fɔlɔ parce que tribunal kun jɔlen ni birikibilenni ye u b'a fɔ k'i welela bɔgɔ jeninen kan ni bi tɛ ne yɛrɛ tun t'o kɔrɔ ayiwa n filɛ k'i hakili lasumaya la o de ye birikibilenni ni bɔgɔso yɛrɛ commencera k'a tɔgɔ bɛ tiɲɛ ka bɔ a la sinon fɛ matériau jugu tɛ wa sojɔla alakali yɛrɛ de don wa fantan o faama o bɛɛ dama ka kan ale la bɛɛ bɛ se k'a jɔ k'a k'i sago ye k'i diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ ala a wari ma caya voilà i ye kɛ fɛn minnu fɔ o kɔfɛ yala fɛn wɛrɛw bɛ ɲagami a la ka a kolo gɛlɛya wa foyi wɛrɛ tɛ ɲagami a la bilen bɔgɔso mun man di bɔgɔ biriki ye dɔrɔn o ye sumayani ye wa sumayani jumɛn min don ji min bɛ tɔni i n'a fɔ ji min bɛ bɔ tarala na n'a bɛ kɛ tɔki duguma bɔgɔ t'o fɛ parce que n'a dugumala sumalen don i ka bɔgɔ biriki sigira i ka so soubassement kɛra bɔgɔ biriki a dara dugu la sumaya min bɛ da duguma u b'a fɔ tubabukan na ko remontée capillaire a n'a fɔ bɔgɔ yɛrɛ n'a bɔgɔ biriki dalen a bɔgɔ biriki sumaya bɛ yɛlɛ ale fɛ dɔɔni ka yɛlɛn de o sumaya ni tile ma caya a sumaya tɛ dégager mais sinon n'o dɔrɔn bɔra a la bɔgɔ biriki basi foyi t'a la parce que simplement i b'i ka soubassement jɔ k'a kɔrɔta ji min bɛ tɔni nin ye ani ji min bɛ sigi soju fɛ o kɔni i ka bɔgɔso sɔrɔ mais kale ala la walahi a bɛ san 100 k'i bolo hali o bɔgɔ hali n'i ma dɔrɔmɛ kelen k'a la hali n'i ma i kana ciment k'a la i kana stabiliser i kana laso k'a la i kana foyi k'a la o bɔgɔso in bɛ san 100 k'i bolo awɔ an b'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔw n'u bɛna so kɔni bili u bɛ taa yiriw tigɛ k'o da sanfɛ ka tila ka bɔgɔ kɔni da o sanfɛ ni san nana cogoya dɔ la ji bɛ jɔ so sanfɛ ani a bɛ toni a bɛ maaw degun kosɛbɛ yala fɛɛrɛ bɛ yen walasa ka a barika ala o fɛɛrɛ ɲuman bɛ yen ka so jɔ ka ban pewu i ma nɛgɛ don a la i ma jiri k'a la ni ko i ma nɛgɛ don a la i ma jiri k'a la n bɛ fɛ ka misali d'i ma an yɛrɛ sigilen filɛ yɔrɔ min ye i bɛ nin so sanfɛla filɛ bɔgɔ biriki bɛ da k'a kɛ nin so sanfɛla in kɛcogo kelen ye u b'a fɔ mun ma ko voûtin dɔw b'a fɔ a ma ko voûte nubienne ale i tɛ foyi kɛ coffrage gansan de don jiri t'a la nɛgɛ t'a la foyi t'a la jiri t'a la foyi t'a la k'a jɔ k'a ban pewu jiri t'a la k'a jɔ k'a ban pewu a kolo ka gɛlɛn fana a kolo ka gɛlɛn fana ni sanfɛla filɛ cogo min ni sanfɛla bɛ da ni biriki bilenni bɛ kɛ ka dalen cogo min ta bɔgɔ biriki bɛ se ka da tan to e tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ coffrage de dilan k'a jɔ o coffrage mana dɔn i bɛ nin kɛ k'a bili tile 3 i bɛ coffrage waraka ka bɔ a la bili jɔlen bɛ to sanfɛ a jɔlen bɛ to a tɛ wuru ka bin ne jɔlen filɛ nin ye a ka ca ni san 7 ye a fila jɔyɔrɔ kelen na yan a barika ala ye a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ taa yɔrɔ si o ye misaliya kolo gɛlɛn o ye misaliya kolo gɛlɛn an ye baaraw kɛ Bamakɔ yan nɔ an ye ala y'an garijɛgɛ an ye Banque mondiale mɔgɔw ka bureau jɔ Bamakɔ yan a filɛ nin ACI kɔnɔna la n'i tɛmɛna BNDA la nka kɔkanna na n'i bɛ tɛmɛ i bɛ kɔgɔ bilenman ni biriki bilenni dɔrɔn de ye a so bɛɛ bililen bɛ nin bilicogo kelen in na olu minnu ye jɛkuluba ye olu yɛrɛ sɔnna o ma olu sɔnna a ma ka d'a kan olu ko an bɛ sɛgɛnbagatɔ jamana la ni wariko don mɔgɔ t'a fɔ Banque mondiale ko wari t'o kun dɛ mɔgɔ t'o fɔ minɛ n'a kun ka d'u ye u b'a jɔ k'a kɛ a jamana ka ye k'a k'o béton na siman kɔni siman ko dɛsɛ t'olu la siman ko dɛsɛ t'olu la dɛ nka o ye ala minɛ u sɔnna k'an k'a kɛ biriki nin modèle ye an y'a kɛ nin modèle ye bi in na i bɛ t'olu ka yɔrɔ la u ka climatiseur n'an filɛ wagati min na ni sumaya bɛ n bɛ se k'an kali fɛn bɛɛ la kɛ climatiseur bɛɛ tɛ se ka k'a la ayi a bɛɛ tɛ se ka k'a la a tɛ tɛmɛ o kan voilà parce que bɔgɔso nafa dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye mɔgɔw ma mun faamu bɔgɔ ale bi ko ala ka dilen de ye bɔgɔ ye ne bɛ to k'a fɔ mɔgɔ ye n ko jinɛ bɛ bɔgɔ la n ko mɛ mɔgɔw t'a dɔn cogo di jinɛ bɛ bɔgɔ la mɔgɔw t'a dɔn bɔgɔso de ye fɛn kelen ye i bɛ taa bɔgɔso kɔnɔna la funteni fɛ sumaya b'ale kɔnɔ tilema bilen fɛ sumaya bɛ bɔgɔso kɔnɔ nɛnɛba fɛ funteni bɛ bɔgɔso kɔnɔ e ye sojɔ fɛn jumɛn ye diɲɛlatigɛ la ji ma d'a ma a ma don kuran na foyi ma k'a la a sigilen a gansan ma ten a ka se ka mɔgɔw lafiya u sigiyɔrɔ kɔnɔ o b'a dɔn man ca n'i sera k'a jɔ ka bɔgɔso jɔ a jɔcogo ɲuman na i n'a fɔ n filɛ ka mun fɔ nin ye a sanfɛla ye bɔgɔ a kogo bɛɛ bɔgɔ walahi i bɛ se ka épaisseur dɔ d'i ka mur ma n'a y'i ja 40 mais bɔgɔ biriki mun bɛ gusa mara a largeur bɛ bɛn 20 ma n'i ye 20 jɔ k'o kɛ kogo ye bɔgɔ kogo ye k'a sanfɛla wuli ni voûtin ye walahi nɛnɛ tɛ k'i ka so kɔnɔ funteni tɛ k'i ka so kɔnɔ ni funteni bɔra sumaya b'i bara ni sumaya bɔra funteni b'i ka so kɔnɔ
mɔgɔ bɛ fɛn ɲini diɲɛ ka tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan voilà e ko bɔgɔ tɛ jinɛ ye jinɛ don ala y'an sɔn fɛn b'a la an tɛ k'a jate ala y'an sɔn fɛn na an yɛrɛ an tɛ mun valeur dɔn ka kɔkanmɔgɔ minnu bɛ na an bara olu b'a valeur dɔn n'olu nana n'u ye bɔgɔsow jɔlen ye yan walahi u bɛ kuma wɛrɛ fɔ ne b'a fɔ misali de don fɔli tɛ komi nin tɛ publicité kɛ yɔrɔ ye fɔlɔ ne tun bɛ ekɔliden caman reçoit Mali la yan u bɛ bɔ école d'architecture la français u bɛ na français b'u ka ekɔlidenw ci ma u b'a fɔ n ye san o san a lajɛ Musa i ka sujet dɔ di an ma an bɛ fɛ k'an ka ekɔliden dɔw bɛ fɛ ka taa u ka mémoire kɛ ne bɛ se ka sujet dɔ présenter n bɛ sujet dɔ dilan mais n ye sujet o sujet d'u ma a furadama a bɛɛ bɔgɔso n b'a ci n b'a fɔ ne bɛ fɛ an k'a kɛ bɔgɔso de ye a bɛ kɛ tan u bɛ sɔn fana u bɛ sɔn u bɛ lɔgɔlidenw bila ka na n bara u bɛ dɔw bɛ na u bɛ 4 mois kɛ dɔw bɛ 6 mois kɛ an b'u ka diplôme dilan fo k'a dalakɛɲɛ k'u ka mémoire dilan u bɛ taa défend ekɔliden laban minnu bɔra an bara yanni n k'a fɔ n ko n t'u ka baara la bilen parce que ne tun bɛ nin formation k'u kun u tɛ dɛrɛmɛ di ne ma u tɛ foyi di ne ma u tɛ foyi d'i ma dɔrɔmɛ kelen ne m'u ɲini u fɛ ne t'a dabolo kama ne bɛ fɛ k'a jira diɲɛ mɔgɔw la u k'a faamu k'a fɔ anw fɛnɛ fɛn t'an bara nka bɔgɔ min b'an bara anw bɛ se ka valeur d'a ma k'olu kalan a kɛcogo la o de kama u ka ekɔliden laban 2 min bɔra an bara musoman 2 kun don n y'u bila ka na u nalen n y'u bila ka taa Jɛnɛ u taara dɔgɔkun 2 kɛ Jɛnɛ ka Jɛnɛ bɛ yala ka bɔgɔso ye k'a dɔn a bɛ jɔ cogo min u seginna ka na n y'u bila ka taa Bakaribugu quartier an kɔrɔ yan n y'o de kun ta k'o kɛ an ka site témoin u ye quartier bɛɛ mesurer Bakaribugu quartier bɛɛ mesurer u bolo la o bannen u nana bureau la an ye baara daminɛ plan kan mais pendant k'an b'o baara la village Soudan an y'o kɛ Badilabugu n y'u bila ka t'o chantier kan u ka taa dɔɔnin kɛ u k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min a bɔra n y'u bila ka taga u tagara Banque mondiale chantier fɛnɛ kan u ye dɔɔnin kɛ u y'a faamu u seginna ka na an y'u ka diplôme fara ɲɔgɔn kan u taara France u taara u ka diplôme soutenu wallahi u 2 u tilalen dɔrɔn u ka diplôme soutenu na u ye mention très bien félicitations du jury publication dans le journal officiel de leur diplôme kelen directement bureau d'architecture dɔw ta français yɔrɔ bɛ k'a sin ka a k'u ka chef de projet k'a bila ka na Maroc pour que a ka na u ka projet suivi parce que Marocains bɛ ka bɔgɔsow jɔ ale taara o suivi la tɔ kelen dɔ ye école ko k'u tɛ se k'a bila u y'ale musomanin minɛ a tor'u bolo ale mun tor'u bolo sisan ale de bɛ ekɔlidenw guider ale de bɛ bɔgɔ kalan ekɔlidenw kun anw yɛrɛ de bannen bɛ an yɛrɛ t'a la k'an mago bɔ an yɛrɛ t'a la ala ye mun d'an ma mun y'an nin de y'an ta ye ala t'a d'an ma gansan koyi ni ala y'a d'an ma a b'a dɔn an bɛ se k'a ladilan ka bɛn a ma ne m'a fɔ n ko technologie man ɲi technologie ka ɲi kosɛbɛ technologie ka ɲi mais technologie min b'i nafa an bɛ simanso jɔ yan an bɛ so jɔ k'a kɛ siman ye ka béton d'a sanfɛ ka diɲɛ kɛlɛ bɛ so kɛ walasa k'a kɛ simanso ye i y'a jɔ i y'a kɛ simanso ye e bɛ tila ka don a kɔnɔ funteni mana bɔ i tɛ se ka sigi i ka so kɔnɔ pour que i ka sigi a kɔnɔ f'i ka climatiseur k'a la o tɛ dɔ faralen dɔ kan o ye tiɲɛ ye mun de bɛ mɔgɔw bila ka taa n bɛ énergie suɲɛ n bɛ nin suɲɛ an ser'o bɛɛ la an ma s'o ma voilà ne kɔni o de ye ne ka hɛrɛla ye mun ye n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min diɲɛlatigɛ in na Mali sojɔlaw an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili jagabɔ projet kɛra yan nɔ wagati la u b'a fɔ projet Adawa o projet kɛra yan nɔ pour que ka so jɔ bɔgɔ la ka se k'a kɛ walasa maliyɛnw k'a dɔn banko stabiliser a bɛ se ka stabiliser cogo min so échantillon jɔra yan nɔ mais e bɛ hakɛ to a wagati la so minnu jɔra a ma jɔ a sojɔ sariyaw kan c'est à dire bɔgɔ kan ka kɛ cogo min a so kan ka jɔ cogo min en fin de compte so yɛrɛ laban taara kɛ a entretien gɛlɛyara fo k'a tɛmɛ a dan kan u ye so ninnu labanw bɛɛ feere mɔgɔw ma a filɛ kun ye falajɛyɔrɔ la o kun ye projet Adawa ye o kun projet nana sigi o kun ka baara tun tɛ foyi ye pour que ka se ka bɔgɔ vulgariser ka mise en œuvre nɔgɔya mɔgɔw ma mais en fin de compte a taara kɛ i n'a fɔ ale sɔngɔ bɛ fɛ ka caya ni bɔgɔ ni simanso ye parce que entretien ma ɲɛ a kɛcogo ma ɲɛ pour que ka entretien ɲuman k'a la o projet fana datuguna donc ne ko toujours an bɛɛ ka hakili sigi an bɛɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan an sojɔlaw ka ca a barika ala y'an sɔn denmisɛnninw na minnu hakili carinen don kosɛbɛ kosɛbɛ architecte kunda o ingénieur kunda u ye kalan kɛ wa kalan sɛbɛ walahi u hakili ka ɲi wallahi architecte ɲuman caman b'an mara an ka da an ka mɔgɔw la an ka da an ka architecte la an ka da an ka ingénieur la an ka baaraw d'u ma n filɛ ka projet fɛn fɛn fɔ nin a jɔbaga si ma bɔ kɔfɛ
a ingénieur bɛɛ ye maliyɛn a entreprise bɛɛ ye maliyɛn a architecte bɛɛ ye maliyɛn wa o so jɔlen filɛ nin ye e bɛ se ka taa villa Sudan filɛ i bɛ se ka taa filɛ a bɛɛ b'a Labugu i bɛ se ka taa Banque mondiale ka siège filɛ nin ye ACI kɔnɔna la i bɛ taa i b'a lajɛ i bɛ se ka taa Misira n ye baara minnu kɛ ni n tɛnɛmuso n tun b'o nɔfɛ k'o ka baaraw kɛ o camanbaden bɛ yen Jene bɛ yen Santoro u ye mun ci kɔsɛbɛ na o b'a la i bɛ taga Misira suguni o b'a la a so ka ca n tɛ se k'a bɛɛ nombre fɔ bɔgɔso minnu bɛɛ kɛra an bolo a wagati la. nka yala an ka jamana ɲɛmaaw yala olu ma baara di aw ma aw ka kɛ wa. bɔgɔso la ne yɛrɛ kelenna ma baara kɛ jamana tɔgɔ la mais mɔgɔw bɛ yen ne ka projet fɔ tuma min projet Alawa in fɔ tuma min o projet kun sigilen sen kan olu ni urbanisme ministère urbanisme département ale ni Senerex parce que Senerex fɛnɛ o ye jamana yɛrɛ ka structure laboratoire sigilen ye olu mansinw b'u bolo hali ka biriki ninnu bɛɛ dilan bon bɔgɔ biriki ale sigili fɛnɛ a modèle caman bɛ yen parce que machine technologie y'an dɛmɛ fɛn kura la machine modèle caman bɔlen sisan i bɛ se ka bɔgɔ biriki pressé k'a jɔ k'a kɛ bɔgɔso ye k'a sɔrɔ i ma joint k'a la u b'a fɔ olu ma ko autobloquant. cogo di. i bɛ biriki kelen da ka biriki kelen da u bɛ coro ɲɔgɔn na i bɛ kelen wɛrɛ da ka gu a la a bɛ coro a kɔnɔ mun bɛ da o sanfɛ n'i y'a sigi a kan a b'a bloqué a tɛ bouger o autobloquant b'a mara yan a autobloquant modèle wɛrɛw bɛ yen olu ye alvéolo ye u b'a fɔ denmisɛnninw bɛ jouer dɔw kɛ u b'a fɔ ko lego a fɛn kurukuruninw b'a sanfɛ a plaqué-plaquéninw don kurukuruninw b'u kan i b'u sigi k'u kole ɲɔgɔn na denmisɛnninw b'a jɔ k'a kɛ kokoninw ni fɛnw ye o birikilama bɛ yen bi o machine bɛ yen mun b'o biriki dilan de sorte que ni e yɛrɛ ko k'i b'i ka so jɔ sisan e mago tɛ ka taa fɔ ko ne mago bɛ maçon expérimenté de la o de k'a ka taa n ka so jɔ e bɛna e b'i ka baarakɛla minnu n'i y'a tracé ka angle yir'u la ka tɛrɛ ci k'a yir'u la u tɛ dɔwɛrɛ kɛ ka biriki sigi k'a gun biriki la dɔrɔn ni n ko n bɛ so kelen jɔ la n b'a jɔ tile joli de hakili la. ne kɔni t'o hakɛ dɔn. i b'a dɔn a ka teli dɛ wa n filɛ ka mun fɔ nin o legolama in n'i ko i bɛ so jɔ a la an k'a fɔ hali a ka kɛ villani ye so chambre den 3 n bɛ kalifa min na 3 semaines i ye so jɔ k'a bila hauteur la. dɔgɔkun 3. 3 semaines i bɛ so jɔ k'a bila bilili la. o ka teli dɛ. o bɛ yen wa a bɛɛ bɔgɔ a bɛɛ bɔgɔ. hali siman kelen t'a la. hali siman kelen t'a la a bɛɛ bɔgɔ. wa a bɛ ɲɛ a tɛ bin. a tɛ bin a tɛ bin i b'a jɔ k'a kɛ villa ye nɛgɛ t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ a tɛ bin. a tɛ tɛmɛ o kan. voilà je dis ko bɛɛ n'a il faut que an ka sɔn a ma k'a fɔ nin ye sɛgɛnbagatɔ fɛn de ye nka valeur min b'a la anw de tɛ k'a valoriser sɛgɛnbagatɔ fɛn don parce que an b'a sɔrɔ facile e b'a dɔn e biri k'a ta ye o ka nɔgɔn dɛ. a ka nɔgɔn. voilà o de y'an ta ye bɔgɔ kɔni i b'i biri k'a ta de ala y'an sɔn bɔgɔ ɲuman qualité ɲuman baden b'an mara a b'an mara Bamakɔ n'i taara Mali fan o fan i bɛ argile sɔrɔ yen ba dingɛ kɔnɔna bɛɛ i bɛ argile sɔrɔ a bɛɛ la ala y'an sɔn fɛnɛ la fleuve Niger nin filɛ a b'a ta Mali kun fa kun k'a bɛɛ tigɛ a bɛɛ ba dingɛ kɔnɔna bɛɛ argile ka taa bɔgɔ dɛsɛ b'anw na. ayi. n filɛ ka kɔgɔ kelen min filɛ avec les autobloquants in i bɛ se k'ale autobloquant kelen kɛ tugun k'a kɛ ka latérité bilenman u bɛ mun kɛ ka so dingɛw fa mun bɛ kɛ siraba kan i b'a ta k'a don machine kɔnɔ k'a pressé a bɛ nin résultat kelen d'i ma i bɛ nin biriki ɲuman kelen sɔrɔ en finition a biriki bɛ nugulen a kɔ nugulen wa biriki fana ye bilenman ye. wa a tɛ ci. a tɛ ci. ayiwa. o fana b'an bolo yan. o fɛɛrɛ bɛɛ b'aw bolo yan. o fɛɛrɛ bɛɛ b'an bolo yan. a tɛ tɛmɛ o kan. mais mun de don dɔrɔn a kun ka di ne ye projet caman bɛ jamana bolo anw ta ye dɛmɛ ye ni hakili ye ni kɛfɛrɛ ye nka a moyen k'a kɛ o t'anw bolo o bɛ faamaw bolo nka ni faamaw yɛrɛ kari la ka initier ka projet kelen kɛ dans ce sens i n'a fɔ an kan ka logements sociaux kɛ an ka taa essayer biriki bilenni na an ka maison témoin kɛ ou bien an ka kɛ bɔgɔ sugu ye an ka kɛ témoin ye k'a jira mɔgɔw la u k'a filɛ ne ma d'a la ni banbaga bɛ sɔrɔ a la. yala aw delila ka wuli ka se faamaw ma ka taa nin hakilina ninnu don u kɔrɔ wa. kuma misɛnnin caman kɛra dɛ kuma misɛnnin camanba yɛrɛ de kɛra n y'a f'i ye cogo min kuma daminɛ na ko ne yɛrɛ a wagati la ne yɛrɛ tun ye architecte ka président ye an ye faamaw sɔrɔ taama ne yɛrɛ taara ka taa an ka proposition k'u ye o wagati la o tun kan ka ATT bugu ninnu daminɛ a kɛra mankanba ye architecte ni faamaw cɛ an ma ɲɔgɔn faamu o de y'a to ATT bugu ninnu tila bɛɛ jɔra architecte tun t'a la. ka da mun kan. ka d'a kan parce que an ye proposition minnu k'u ye an k'u ma de n'i ma ɲɛ i bɛ dugu jɔ mɔgɔ t'i kari ka na ka bidonville jɔ
k'a fɔ ko n bɛ nin yɔrɔ jɔ ko bidonville jɔ a tɔgɔ Sonsoribugu mɔgɔ t'o jɔ mɔgɔ ye Sonsoribugu n b'a fɔ pourquoi n'i ye yɔrɔ jɔ k'a kɛ so gansanw ye équipement foyi tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen ekɔliso tɛ yen mairie tɛ yen foyi tɛ yen k'a jɔ dɔrɔn ka taa ko so ko n ye so di mɔgɔw ma e ye so d'u ma e nana ka na u b'a fɔ mun ma ko township y'o de créé ka mɔgɔw bila a la a ma dabɔ o kama n bɛna f'i ɲɛna misali n filɛ ka biriki dilan mansin dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko hydraforme ale de bɛ autoblocage ninnu kɛ e k'a filɛ bani don o don n'i ye Afrique du Sud n'i y'a yɔrɔw ja u ye i b'a sɔrɔ so tila bɛɛ ye biriki bilenni ye Afrique du Sud ni jamana nafolotigi a tila bɛɛ biriki bilenni wa pour ka biriki bilenni a bɛɛ dilannen n'u ka machine hydraforme ye sɛgɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn la parce que État b'a dɔn wari caman t'u bolo ka se ka n'i bɛ so min jɔ sisan bɔgɔso an k'a fɔ misali la so 3 chambres salon ni n y'a jɔ simanso la n'a bɛ bɛn ma 30 millions na ni n y'a jɔ bɔgɔso la walahi n tɛ 15 millions don a la et pourtant tu as tout ce que tu veux i bɛ fɛn fɛn don simanso in kɔnɔ i b'a fɛnɛ don a kɔnɔ karo bɛ da dugumala la karo bɛ da kogo la n'a y'i ja i b'a kogo bari n'a m'i ja i b'a to yen n'i tɛ fɛ ji ka kɛ i ka kogo e tɛ fɛ ji yɛrɛ a ka kan an ko kogo yɛrɛ de tigɛ o fɛnɛ ka nɔgɔn modèle dɔ bɛ u b'a fɛnɛ mélanger n'i tɛ fɛ k'a to bɔgɔ kogo gansan na i n'a fɔ i bɛ se ka kogo jɔ ka tila ka crépissage k'a la ka crépissage kɛ lisse i n'a fɔ simanso bɛ cogo min o la n'i b'o kɛ n b'o fɛnɛ f'i ye u bɛ grillage poulailler n'i y'i ka so kogo jɔ ka ban grillage poulailler u b'a genge a la o grillage poulailler i bɛ siman ni cɛncɛn k'a ɲagami k'a kɛ k'i ka so bari i n'a fɔ i bɛ ka simanso bari cogo min a b'a minɛ bɔgɔso a b'a minɛ a tɛ bin walahi a tɛ bin ne man'a yir'e la k'a fɔ n ko bɔgɔ kogo in i tɛ d'a la ji t'a tigɛ foyi t'a tigɛ n'a y'i ja tugun i bɛ se k'ale kogo kelen kɛ ka i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se k'a kolo gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan fɛn ji dɔ bɛ yen a bɛ feere u b'a fɔ a ma ko epoxy ale jilama de don ne ne ye epoxy kɛ sisan i b'a kɛ i n'a fɔ pinceau i n'a fɔ i bɛ kogo peinture n'a ye i b'a mun i ka kogo bɛɛ la womisɛnnin fɛn fɛn bɛ ni ji bɛ don a ma a b'a bɛɛ girin o fɛnɛ bɛ yen ji kisɛ kelen t'i ka so tigɛ bɔgɔso mun de don dɔrɔn ne yɛrɛ hakili la il faut que an yɛrɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn a kan k'a fɔ nin de y'an fantanw ta ye fantan gansan tɛ dɛ nin de y'an ka so ye nin de bɛrɛ bɛnnen b'an ma kuma kelen bɛ mun bɛ mun don o bɛɛ sanfɛ o de ye k'a fɔ diɲɛ bɛ taalen bolo min kan an bɛ k'a fɔ ko réchauffement climatique aw ɲɛna diɲɛ bɛ ka taa tile température bɛ ka taa mun na nin bɛ se ka segin kɔ wa dɔ tɛ bɔ a la e b'a bɔ a la cogo di a kan ka bɔ a la cogo min o waleya tɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔ o bɛ ɲɔgɔn ye baw la Faransi ani fɛnw na a si t'a to ko a si tɛ ɲɛnabɔ o t'a to ko réchauffement climatique nin a ye para mun ta a ye mun ta sisan mɔgɔninfinw kan n'i ko k'i bɛ segin i kɔ nin na san caman don dɛ san kɛmɛ caman yɛrɛ de don bɔgɔso jɔyɔrɔ b'o la a jɔyɔrɔ baden de b'a la parce que réchauffement climatique nin pour que i k'a kɛlɛ sisan ne anw tile bɛ yɛlɛ bɔgɔso n'a fɔra ko bɔgɔso tile mana yɛlɛ cogo cogo sumayani minɛ ka so kɔnɔ bɔgɔso ma baara kɛ a ye baara kɛ funteni yɛrɛ bɛ bɔ betonso kɔnɔ ka se yɔrɔ dɔ la i bɛ climatiseur k'a la hali ka taa faga o ka fisa i sigilen a kɔnɔ o ye tiɲɛ parce que a bɛ fiɲɛ goloma de k'i kan toujours nafa b'i ka betonso la a nafa ma y'a la pour que an t'an nɔrɔ bɔgɔso la o mun y'an ta ye an tɛ wari bɛrɛ tɛ bɔ a jɔli la wari bɛrɛ tɛ bɔ a exploitation na diɲɛ bɛ ka taa bolo min ma ale de y'an suturala ye ne ɲɛna mɔgɔ si kan'i kɔsi o ma an k'an jija bɔgɔ in na an k'an wasa don a la barika baden de b'a la ayiwa an lajɛbaw nin ye an ka baro kɔni tako fɔlɔ ye ni ala sɔnna a ma nin de kɛra aw garijɛgɛ ye an bɛna tila k'a tɔ kɔni tugu a la ni don n'a nataw la ni ala sɔnna a ma a k'an bɛn